ni dagabana so minnu jɔlen na ni DSC Samake construction maaw bolo nɔ di awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Biye tɛnɛn desanburu kalo tile 2 san 2024 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni an ka lakana tigilamɔgɔw ka kunnafoniya kɔnɔna ye an bɛ taa an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ Kidalikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tizawatɛn a yirala k'a fɔ kunu kari do desanburu kalo tile fɔlɔ san 2024 kɔnɔna na sɔgɔmada joona fɛ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ banbagaci jɛkulu ɲɛmaa maa caman na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Fahada Aga Alimamude ni ale kun ye Gasiya secrétaire général ni a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni farala bingan wale tigilamɔgɔw kan kunnafoniyaw u y'a yira k'a fɔ kunu wuli ka jɔ kɔnɔna na dankari o yɛrɛ kɔni kɛla ale la ani a ɲɔgɔnna caman i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Mohamed Aga Akarifi o tɛmɛnen kɔfɛ Baya Ada Dignani ale ni Shogibo Aga Atayer Alibarika Aga Alifaki ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye Musa Agbaye ale ni Bakar o y'a yira k'a fɔ olu ma seki ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni yela fɔlɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u yɛrɛ kɔni bala ka maa tɔ ninnu olu yɛrɛ kɔni ɲini minnu dankarikɛla olu ni na an bɛ ala deli alisa ala ka jamana in basigi. Office central de lutte contre l'enrichissement illicite Okle ale bola ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni jɛsɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la rapport 2023 a bola ka o yɛrɛ kɔni bila a y'a yira k'a fɔ kabi san 2015 la kana san 2023 la fɛn min yɛrɛ kɔni ye forobaca ale yɛrɛ kɔni wari miliyari 23 ɲɔgɔn kɔ ye ko o yɛrɛ kɔni ko ŋanamu o yɛrɛ kɔni dola ale la kosɛbɛ o zone Mali ale kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen novembre kalo tile 27 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ bingan wale tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni tala ka taa bingan wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka Bandiagara ale yɛrɛ kɔni marabolo 2 sɛgɛrɛ o ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Bange Tobe ni ale bɛ Kɛnje o yɛrɛ kɔni commune fɛ ani u ka marabolo min fɛnɛ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Idedi ale ni do u yɛrɛ kɔni bɔra ka taa bingan wale ta ka ni marabolo 2 ninnu sɛgɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ masi o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na nka fɛn min yɛrɛ kɔni ye maaw bolo la fɛn caman ye ko o yɛrɛ kɔni caman tala o fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen karidon fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bandiagara marabolo ma u yɛrɛ kɔni kun bɔla ka marshiba ko o yɛrɛ kɔni boloda walasa lakana o bɛ se ka segin ka na cogoya min na u ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawokaw olu fɛ yen nɔ a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Gawo ale marabolo ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka dagayɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni ɲini u ka bagan maralaw la a yirala k'a fɔ araba tɛmɛnen novembre kalo tile 27 san 2024 kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla ka sigiyɔrɔ dɔ ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka bagan maralaw la ni u ka bagan maralaw olu yɛrɛ kɔni caman tala ka taa u dagayɔrɔ bɛɛ yima k'u ka feere o yɛrɛ kɔni kɛ a yirala k'a fɔ o wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka ɲɛmaa dɔw ye olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka jatigɛli wale ko o yɛrɛ kɔni boloda u ka bagan feere yɔrɔ ninnu na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to Gawo ale préfet ale wuli ka jɔ kɛ ka bagan feere yɔrɔ in ka a datugu an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ yanni fɛɛrɛ jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni ka se ka sɔrɔ a la. An bɛ
Ameta Tomia kan olu fe no dɔgɔkun tɛmɛnen Novembre kalo tile 28 san 2024 kɔnɔna a yirala ka fɔ bingan wale tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni bɔla ka taa bingan wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka Tomia yɔrɔ dɔ o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ Sanfiaso ale ni Dobo o yɛrɛ kɔni furancɛ la a yirala ka fɔ ni bingan wale tigilamɔgɔ ninnu maa nu u yɛrɛ kɔni olu sɔrɔ kare kɔnɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ko bɛɛ bololafɛnw ko olu yɛrɛ kɔni minɛw la u yɛrɛ kɔni bala ka fɛ wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka lakana tigilamɔgɔ ma walasa lakana o bɛ se ka basabati ni sera ko fɔta in ale kan. Journée mondiale de lutte contre le VIH/SIDA ale yɛrɛ kɔni bɛna bi tɛnɛma décembre kalo tile 2 san 2024 kɔnɔna don yɛrɛ kɔni bolodalen no walasa ka sida banakisɛ ka ale kɛlɛ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni daminɛna bi sɔgɔmada na ka babu ko o yɛrɛ kɔni ta k'o di walasa fɛn min yɛrɛ kɔni sida banakisɛ ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin banakisɛ in ye ko maa minnu yɛrɛ kɔni lajarabilen no a la ko a yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ maa fu ani buruburu 9 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kan. Ameta ko kan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée Conakry ka sanga ni farikolo ɲɛnajɛ ale kunkan ko ye kunu kari do décembre kalo tile fɔlɔ san 2024 kɔnɔna na a yirala ka fɔ donontan dɔ o yɛrɛ kɔni bolo da la Guinée ale marabolo la yɔrɔ min ni ale bɛ wele ko Zerikore a yirala ka fɔ Zerikore ale ni labɛn olu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ donontan na min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka arbitre kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɔla ka yira ka fɔ ale bɔla ka penalty ko o yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin Zerikore ma min yɛrɛ kɔni ni a ma kɛ olu fɛlɛ o hukumu de kɔnɔna na a yirala ka fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Zerikore ale yɛrɛ kɔni maaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kabakuru fili ko o yɛrɛ kɔni daminɛ ka ɲɛsin labɛn ale yɛrɛ kɔni ma o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka lakana tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ ko ka gazu fili min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to jama olu yɛrɛ kɔni ferekela ɲɔgɔn na kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛnɛ a yirala k'a fɔ maa caman olu yɛrɛ kɔni bɔla ka escalier yɛrɛ kɔni ta ko u yɛrɛ kɔni fili ka jigin kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ nin dolontan a yɛrɛ kɔni kun ma cɛ ɲuman na ka sababuya kɛ maa caman olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ka maa caman ko o yɛrɛ kɔni jogi dolontan ale yɛrɛ kɔni don su fɛn min yɛrɛ kɔni u ka premier ministre Amadou Buriba ale bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni ɲɛjɛn ale bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni jɛnsɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ani maa minnu ni u jogi la an bɛ ala deli minnu bɔnɛna u ni na ala ka bada nɛma d'u ma minnu yɛrɛ fɛnɛ jogi la ala ka nɔgɔya kɛ u bɛɛ lajɛlen. Ameta Burkina Faso kunu kari do décembre kalo tile fɔlɔ san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina kunnafonidisow ye olu bɔla ka kunnafoniya ko o jɛnsɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina ale lakana tigilamɔgɔw ye u ka wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka banbagaci maa dɔw ko olu yɛrɛ kɔni bɔnna u ni na o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni maa minnu bɔnna u ni na ko u yɛrɛ kɔni ka can kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u yɛrɛ kɔni ka marabolo ma ye olu bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni jɛnsɛ o y'a yira k'a fɔ kabi san 2015 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni bingan wale ko o yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ ninnu ka marabolo kofɔta in ale kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u y'a yira k'a fɔ maa caman olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ka sanga ni nin bingan wale ninnu ye nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ale lakana tigilamɔgɔw ye u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka jɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka dangari ko o yɛrɛ kɔni kɛ bingan wale ninnu na walasa u ka jamana ale bɛ se ka sigi sen kelen na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Cad kunu kari do décembre kalo tile fɔlɔ san 2024 kɔnɔna na Cad jamana ɲɛmɔgɔ Mahama Idrisso Déby Itno ale bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni di ani kunnafonidilaw olu ka ɲɔgɔn dalajɛ dɔ kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ bolodi ɲɔgɔnma min ni o yɛrɛ kɔni kun bɛ olu ni France ni ɲɔgɔn cɛ ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari k'u la ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka nin kɛ kun min kama o de walasa halisa Cad ale bɛ se k'a ka yɛrɛmayɔrɔnya ta Cad ale yɛrɛ kɔni bɛ se k'a ka hakilinaw sigi sen kan k'a sɔrɔ a ma sara France la cogoya min na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na.